ne badenw ɲɛnamaya kɔnɔ don ka ca wa don bɛɛ n'a dugujɛkan don. Ne tɔgɔ ye Tifonu. Ni dugu in kɔnɔ yan ne fa de tun ye dugu nafolotigi ye. Nin bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Burama. Ne fa ka bana gɛlɛyara wagati min na ne ba ye wele bila n ma. Ne ye n ka kalanw jɔ ka bɔ Bamako ka na n fa kɔrɔ an ka dugu la yan. Ala nana kɛ ne fa ka bana ma kun a la. O la sa bi dugutigi wele bila ne ni n ba ma o ni n dɔgɔmuso o ni n tɔntɔn ko an ka na ko kuma b'a fɛ ka fɔ n ɲɛna. Ni filimu min filɛ nin ye an b'a ɲini aw fɛ ka filimu in lajɛ ni hakilisigi ye ka lamɛn ni basigi ye walasa ka faamuyali sɔrɔ a la. Filimu in tɔgɔ ye Fils illégitime. Denkɛ min sɔrɔla furu kɔ kan. Ni filimu in réalisera Tifonu officiel fait, la production qui est Tifonu officiel fait, sous l'assistance de Anissa Maïga, on est Kassim Diarra, le tonton Abdoulaye Traoré Kademe, nous savons bien la film sera Kamye, ni Christine Moukoro, ni acteur, ni actrice, ni Belaji. Ma Belaji est faux. On l'a envoyé déjà à Janani. Awele kunte dore femi anga bamba to no e Burama ye akatie kokolo ne akila ma shite dukun gona chef fra demseni kan ani ma bakoro be ko ni bado ko Tifun ama soro furu ko furu de ni te furu de ni e dabe de tienko kuma la dugutigi o te de ngoni noye ni ma soro furu kono isi te tienko kuma na ote odo dugutigi aywa na ko tiete di dengema o Burama ko ni demuso be yan no ye Tifuni dɔgɔmuso ye ce be se ka do ma o be ko ni ba dɔn ka fɔ ko ni ko muso sente tiɲɛ ko kuma na abada an ka ladama sɔn ni ne tun wele ko ba ɲini aw fɛ tile 3 o de b'aw bolo walasa ka se ka Burama ka dugu la dugutigi b'i deli dugutigi b'i deli dugutigi kana nin kana dugutigi bina Burama ka nafolo min kumani ya denw ma togo di dugutigi i b'an janga bɔ du kɔnɔ an bɛ taa yɔrɔ jumɛn na dugutigi b'i deli kana nin kɛ Burama y'a kɛ dugu ni ye koyi an taatɔ don la fanga dimi bɔ an yɛrɛ la ni tɛ se ka to tan walahi Fifi dimi tɛ se ka bɔ la togo wɛrɛ la fo ka taa wuli ka taa aw ta juru sara Fifi o de bɛ dimi bɔ an nɔ Fifi i tulo dayɛlɛ i ka lamɛn i fana tɛ da i yɛrɛ la k'e ka fari f'e ka se Bamakɔ dugukolo fana i bɛ t'i ɲɔgɔnna dɔ fana sɔrɔ yen nɔ min ka fari n'i ye wa ma n bɛna min f'i ɲɛna fana dɛ Fifi kɔni i se bɛ Fifi ka toli la yan nɔ n'a ka di Fifi bɛ se ka to nka ne kɔni ne bɛ taa Bamako n t'a ta juru sira kɛ Tifuni ne se bɛ Fifi ta la ne se t'e la ne bɛ taa dɛ ne se t'e la Tifuni dun ye jigitigɛ kumaba fɔ n ye bi ne bɛ taa Bamako n bɛ taa sini bɛɛ n bɛ taa i woloba ma ne se tɛ e la ma yafa ma nka e yɛrɛ bɛ se ka wallahi n tɛ yafa n tɛ yafa bi n tɛ yafa sini nɔɔri i t'a da ne bɛ taa Bamako sini ka jan n bɛ taa sisan Tifuni ka ne kan yɔrɔ bɔ ka to yan ne bɛ taa ne yɛrɛ b'i sɔrɔ yen voilà Tifuni ka ne kan yɔrɔ bɔ n ka duwawu t'i ye bi n ka duwawu t'i ye sini danga b'i nɔfɛ ka taa parce que ma fɛ na bamta oba taratila wallahi dila tuguni ni ko kuma ye droit binatila ni ko su bege dila to nata jara kono ni kuma sisa amita vursi kono so annola amta vursi kono na ta ala waqti mu amina laje yeno na tere ka ali digo ko ni ta soro ya mama nga jo yoro la ben dinge am ba la anda yedu ko le do soro yeno am ba laje ni nga dam fon da ko na mafla ikona ke am go to ya Peut-être ta faille yere kano yere ka kuma fo nyana ne be wari nyini ka dima wambi wasafana dana baba me busu kono ko kuma mbi delu kuma apply de peu ndi ne tale bursu kono fonsu no te ne ta bursu kono la hawla wala quwwata illa billah ya la
non bamsa ni nale bashi foite no nguna na ko menan sai dadi sini nala sonama be fa taba mako donc mo mena kana bawo ni fe tiwe kebe fa dani bamako Jawre tawre bo we jawkon den sumo etono tawre bo we tono la nite cheri ni te che yo ye musalan do ina fo yikrena fo muso tawre bo we etono bamsa kama fa sa den sumo ro tabo ni ko ni ta bo fle dusuta ititwa Saflo. Ouais, Tifun. Tiens, tiens. Ça va? Yeah. Ouais, Néné. Tu m'as dit, ne voulons pas na moto taxi de là ou bien? Non, mais comment ça? Même moto taxi là. Kana moto taxi là, ni nyere ka mobile. Ouais. Ah, ok. Donc on a pas tout ça. Douangata. Ah. Ouais, ok. donc. Saflo. Ouais. Là, ouais. Ça fait longtemps. Saflo. C'est quoi qu'on est ka mobile? Ni nga mobile. Ouais. Antier patron. Entier, ça va? Oui, ça va, Dieu merci. Ma. C'est comme ça dans la vie. Mais oui, ni. Ah, je sais, avec la comment que. Voilà, après. Boro, on te fait bora village là kana quoi. Ndaka wuli te belu. Donc ay école que nous fait université ou que nous fait. Donc on a naka village là. Donc on mena aba action yefina. Afuna be ka bara ni partout ama bara sur le diplôme bagu. Donc on mena yefina na sur afsela do anga plan. Allez, madame. Oui. Segin diga. Diga segin diga na. Madame. Oui. Ya gis bu ni bi. Ni mu ni gis ci musula. Jembul la rek. Ay mu ci la. Ni mu. Commissaire, on en a fait Moubé. Je pense qu'il te l'a ranié. Donc, et dans la c'est ça. Parce que nous n'avons qu'à faire comme on va vivre, parce que ce vieux bas, il a qu'à faire comme on va vivre vraiment. Ah, nya fille, et m'a donné là au commissaire. Non, c'est très bizarre ça. Ou bénéco, y aider. Je sais même plus comment faire. Commissaire, j'ai peur pour ma sécurité. Ne pas ni effet. Il a gardé notre dia, il a protégé. Sinon, j'ai peur pour ma sécurité. Parce que ni est-ce que ni bébé ne sera ben. Et Sarakata, c'est ça, il faut que nous la Allô? Ah oui, alors, il faut lire tout la bosse ça le meilleur. Alors, mon mère, faut que nous comme si la rademé, kacheni solo, kabijaito. Ala ni dalam rasa itu. Tunggu mana? Jangan ada dalam mana sih buat kita buat orang. Jangan apa nama sah. Comment ça va? Ça ne va pas. Allah. Ça ne qui sera ni pour ça. Pour ça, nous n'avons pas me faire charger. Et ça. Tu t'es mis dans des embrouilles. Sarah, tu sais, Ivalon, je ne savais pas ni où tu as le téléphone sur le dos, mais tu as encore sur le dos de Choukoutou. Il va nous connaître la joie. C'est les Quand suis-je, Tifou, prends mon sac. Mais quand suis-je, tout ça, le mais c'est pas grave.
D'accord. Donc, et ma nini quand il y avait, puis n'a ni gagné dans l'an. Ni moi les cassos font c'est que les couleurs de bala. Ami la blanche la fleur. Serge, madame ne me fâche que n'aime tes fauches là, tes complices là, tes fauches là. Madame pourquoi? Arrêtez là. Madame, s'il vous plaît, madame. Arrêtez, madame, s'il vous plaît. Je vous en prie, madame, s'il vous plaît. Vous allez tes fauches là. Madame, s'il vous plaît. Ere dugutigi ka kangoro sige. Aho nedu. Ha? Nedu. Dugutigi be mi? Dugutigi. Awo. Dugutigi be anfe. Yoro jume. Abe anfe. Fan be anfe. Dugutigi be yoro abe anfe yan. Ana mo biya mata. Matisma. Dugutigi. Ya. Wala ka tugul sa dugutigi la so sa. Yeah. Kuinyeka mise kojugo na we fega ni film duma imbela jele famia aya usogoleto anga chaîne YouTube la Typhoon officiel aya abonné aka partager aka toka hakli na useme commentaire la na la sonama dogokun amena episode fla la blauye nimi makobe kuna fuli warela nego justra o de flani